Famada. Viengao. Zafuru na kabe. Na nunu. Sita nunu. Ubera kere. Benadu. Benakoni benaga juru benela juru be sarako kemeke juru teba. Basita la yego. Nara ga chedu. Na le fana famana yare. Kosa na ne bora na fe masega me zomela ta mission na kwa. Ya. Sra mo ngombe. Alhamdulillah ni basite tandunga sram sisra mama no imasere bon alhamdulillah o here d'accord bismillah de gaso la belle na le cuisine kono kon kaga to na le cuisine kono kon alhamdulillah o fana ko jani akade ko wa akadi basitana komi barakala ko gelala yere ne blamine no ko ni yoro josu bela ko njara ko te kuma goro lawli da aywa nyate wore kama sa ne tiblaso na Fatmata blana na venu de me baram sanun tare c'est Famada la belle somo be somo be siramo ko nyimo ko ni masegene wa bismillah aya Famada non glaso njara ni sa ni wala na funi ni o kele ni hakili be na koy bo comme na hakili comme hakili bi la belle ni ba ni fe tan du koloni sote dire comme ça il faut foncer to kuri comme si ne bi diliga non ko de kemo barakala to tara sababu na e ba do ne ba ma sango kuma bu la bi non on ba ni fe ala kama ni mina sono ni ko ko lon kanna c'est comme ya ke zafo na kabela c'est comme ya kenere na o se ne bala muso de ayi e refa ni ga kala ka don faire te do be nyala cha la rawla de o te problème la do o te problème d'accord aya aka ko ba wule ne tabara Allah tiens affaire Allez, je t'aime. Bonne journée. Bonne journée. Il vous retient que vous pouvez baragala nabali kangarda ko ka fo baragala bora yan fe ne mo to la de ne ka sharia o be labati komito abekele sharia min beneficia ni label fiya abe labato de mamundo ke jore fin no yere be no jonga deni wole folo ani kana nga sharia o fa yana e Fatmata Neme wuli Kuriba nyado barakela ne ka fouté est-ce que ibine label don folo bonga tabiga tanya fe Neme ikura folo yere bon dawrete inana dum kono mina du sharia de fi ibene label ni kaso le boka label ya famwa donc ni ne label ko ni maoma ko banakuya ibeta nyimi yorori ya me o bolenko journée mina programme dimanche ça ya me depuis 5 heures du matin follow depuis 5 heures ko asro willa tak ki joy sen flaka sono na salon nyeba la tomna voilà c'est propre lendo samio voilà no man ne la belle donc sono na noro bi bo dia domodo ka salon flaka joshi ali fonga jainga karuka yame o bolenko daraka duma ka to ko glango dineni nga leboma an sigi ko dun nan klala to mana to mi badu o ko fe kligan fe am bita bara yoro la nana wakati mina o ka soro dumini fene klela perele no net kabla nana ambe dumini dun ibo to fene dun ma kana ke na dum na ka soro amase ane
y'a mɛn sisan sa fininɔgɔw an b'olu jateminɛ sisan an kɔni ni fininɔgɔ ko cɛ yɔrɔ baarakɛla tun tɛ ne bolo a mɛnna dɛ donc papu ka sokɔnɔna falen don fini na de kuma o kuma fininɔgɔw bɛ ko don o don bon ne ni lebo ta b'a la papu ta b'a la i bɛ don chambre kɔnɔ sisan o bɛ daminɛ dɛ i ka baara bɛ na daminɛ sisan de i bɛ don chambre kɔnɔ papu ka chambre kɛ chambre ye mele ye i bɛna dɔn i sera Bamakɔ de sisan yan de ye Bamakɔ ye i bɛ si so min kɔnɔ o de ye chambre ye y'a mɛn a fɔ tan chambre i bɛ n'i tilen hali bi i bɛ taa papu ka chambre kɔnɔ fininɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen i b'a fara ɲɔgɔn kan ka bɔ n'a ye ka taa ko k'a jɛ pasi y'a mɛn sisan an bɛ tila ka taa lajɛ lebo ka fini minnu nɔgɔlen don a fɛn fɛn mana kɛ i b'a daminɛ n'o ye i b'a bɛɛ bɔ k'a d'i ma i mana tila papu ta la ka fara an ta kan yɔrɔ o yɔrɔ la i bɛna dɔn min b'a la a faamuna y'an bila ne labɛn na comportement falen ko parce que ko n cɛ somɔgɔ ye jɔn an ka tele filɛ ni minɛ ko cogo i t'i bolo kolo k'i bolo la han o fara kan kolo k'i bolo la safunɛ k'a la ka ɲa i b'i teliya ci tɔw bɛ yen nɔ n ka dukɛnɛmala tɛ si tan bi dɛ a bɛ tila ka furan k'a jɔsi y'a mɛn wa i teliya fɛnɛ surafana na ninnu yɛrɛ a bɛɛ ma dafa i bɛ taa suguni na sisan ka t'o fɛnɛ dafaw san ka na n'a ye an ka surafana daga sigi y'a mɛn i biri n lajɛ kun i tɛ kolokitigɛ la wa minɛnkoji sanankoji dɔ fara ji kan ni mun nɔgɔtɔya ye kabiri an dun a bɛ nɔgɔtɔya in de la an da la a faga i biri i teliya Fatim Shogo. Fatim. Kini mɛ na kini de ka sogoba kan sogoba tanti bi kɔrɔfɔli kɛ dɛ ko tanti wa na kini de ka sogo bɛɛ k'a la ka na n'a ye ne de ye ya chef ye na ni kini Fatim ji bɛ frigo la dabilenni bɛ yan ɲamaku bɛ yan taa ɲamaku ni dabilenni dɔ ɲagami ɲɔgɔn na i kana ji bɔti kelen di yan fɔlɔ tan bi kɔrɔfɔli kɛ a bi ne ni n'i kana tani ko kuma fɔ n ɲɛna ne de ye ya chef ye e bɛ tani ko kuma fɔ ne ɲɛna cogo di Fatim n ka samara jɛman in ta dilan jukɔrɔ ka na di yan so kɔnɔ Fatim Fatim na na sa be jɔn sa ma fugulan ta kana i ka baara ko bannen bon a bɛ na ne kɔni nin ye ta bannen a la pewu nin ye ka baara ko bannen bon a bɛ na n b'a fɔ a ye fo k'i sa i tɛ patɔrɔn wɛrɛ den bɔ a dan bɛ kɛ ne ye baarakɛla ta tiɲɛni
Maman. Maman. Fatim. Fatim dia. Maman. Nah, fɛn fɛn bɛ kɛ yan nɔ ne de b'a bɛɛ suɲɛ tiɲɛni fɛn fɛn kɛ yan ne de b'a tiɲɛni bɛɛ kɛ ni tɔgɔ mɛn i da ni tɔgɔ mɛn i da n b'i faga i y'a mɛn ne m'a dɔn ne ye tiɲɛni ye. Ne kɔni ma se yan fa ne taa dugu la ne bɛna. Problème t'a la mɔgɔ bila ka na san san awɔ ni wari bɛ ka taa i ka wari bila saki kɔnɔ sisan ka don so kɔnɔ sani n bɛ bɔ o taara Fatumata Naya, nga wari bɛ min? N'a sɔrɔ i ye n ka wari ta jɔn bɛ yan nɔ e ne fila tɛ yan? Ne ma wari ye ne ma maga la ne ɲɛ ma wari. N'i ye wari in ta Fatumata. Ne m'a ye yɛrɛ. N k'i kan ka wari di. Kabini ne b'an ka dugu la ne tɛ suyɛli kɛ ne ma maga wari la dɛ ne ɲɛ m'a ye. Ne ye kɔrɔbɔ de n y'a daba kama ka saki in bila yan ka wari kun labɔ k'a lajɛ ni dɔ b'a jɛ. Ne tɛ ne m'a ta. Bigo ma don bɛɛ ye zon ta ye don kelen o ye fɛntigi ta ye ne ye kɔrɔbɔ bi de Bigo ye suyɛli kɛ so in kɔnɔ yan. Ne ma maga la o. I bɛ nin labɔ Fatumata n k'i kan ka wari labɔ. Ne ma wari la. Fatumata wari in bɛ labɔ wa a tɛ labɔ? Ne m'a ta o. 5000 6000 de b'a jɛ. Ne ma wari ta ne m'a ta. 4000 ne m'a a dafa bɔ. Ne m'a ta o. I y'a bila yen fɛ de yan. A tɛ yen ne ma wari ta. Fatumata ka wari labɔ. Ne m'a ta o. Fatumata, mun kɛra? Mun kɛra? Ne tɛ ka bɛn ka mun kɛra? K'e bugɔ wa? Celle-là, elle va m'attendre. La belle! La belle! La belle! La belle! La belle! La belle dia! Bismillah. A kɛra min kɛra i b'a dɔn. Min kɛra i b'a dɔn Fatumata ko de don. La belle ye den tɔɔrɔ. I y'a lajaba i ye diɲɛ hɛrɛ bɛɛ ta ka bɔ denni kan. Ne mun ko daminɛtɔ la ye? E bɛ ka ne wele ka bɔ de la ta baarakɛla. Ne m'an k'e wele ka bɔ o la. Ne m'an k'e wele ka bɔ o la. N'a fɔra Fatumata bɛ wuli bɛɛ ɲɛ, a bɛ da bɛɛ kɔ, a bɛ yɔrɔ furan, a bɛ yɔrɔ jɔsi, a bɛ fini nɔgɔw ko. Diɲɛ baara tɛ a tɛ bila min na, a bɛ taa nan san, a bɛ tobili kɛ, a bɛ ɲɔ foli, a b'a bundi. O dɔrɔn mun de don? A nakun tɛ. Baarakɛla de tɛ yan. O dɔrɔn baarakɛla tɛ dɔ den yan. Ko parce que k'e somɔgɔ don k'e bɛ n'i pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna o la. E tɛ miiri dɛ. Ne labɛli tɛ falen parce que. N ko yala e tɛ miiri dɛ. E ni Ala cɛ Mali yɔrɔ bɛɛ dɛsɛra baarakɛla la yan. E ma dɔn e tɛ miiri? N na de k'a balimakɛ denmuso kelen bila ka na. Ko ka na e dɛmɛ. E bɛ Ala minɛ ka n tɔɔrɔ modèle ta ka d'o kan. I b'a bugɔ, i b'a nɛni, i b'a kɔrɔfɔ, a tɛ hali dumuni kɛ. Donc n'i y'a faamu Fatumata de y'o f'e ye yan. Fatumata b'o fɔ ne cogo di? O tɔra ne ɲɛ tɛ ko la. Baarakɛla nanfiya a y'o f'e ye. Ayi n ko ne ɲɛ tɛ ko la, o tɔra ne ɲɛ t'a la. A sera dan na dɛ. Ne mago tɛ nin si la, ne ka baarakɛla k'a ka baara k'a kɛcogo la dɔrɔn i n'a fɔ n b'a fɔ cogo ne yɛrɛ tɛ fɛn min yɛrɛ bila baara ɲɛna. La belle, n bɛ min f'i ɲɛna ne de ye dutigi ye. Ni ne ko ku ni min ko bana ko i bɛ t'i ta ɲimi kɛnɛma. A sera dan na ye. I y'a mɛn? A sera dan na dɛ. A sera dan na. A sera dan na. O kɔrɔ lebo. Sinon min bɛna bɔ a la e b'a ye ne b'a ye. An k'a to la. Ne ma nɔgɔn. Min bɛna bɔ a la o tɛ bɔ e la dɛ o bɛ bɔ ne labɛnni la. Cogo di? Sisan e lebo i bɛ choix kɛ
soit Fatoumata i ka n t'a dɔn mɔgɔ sugu min yɛrɛ don i ko k'i balimaden i bɛ choix kɛ o ne la bi ne labɛn la. Label? Eh bon Dieu, label?